Tebanwar flebaw anga foli ani tannibe awyaka bismillah ka don kibaru kene kan ka ben octobre kalo kle mugan ani wolon flama samba fla santa ani wolon fla kunafunu bakrubo fleni Bulla barakelaw ka don no ye salon international de l'artisanat Mali togola kunungo a baraw da la premier ministre fe Abdoulaye Idrissa Maïga. États-Unis d'Amérique kunungo uye ko belejelen latige no ye ukunye nyangini mintaka Sudan en segere samugan konana uya belejelen wulika boy. Mamugan ani wolon fla ulu sara Amerika chamancher la kuma mi uka jimi bi cheni ke onana ke Amerika chamancher. kunungo anga artisanat uluka don krenken no ye salon international d'artisanat abaraw o daminana anga gouvernement nyema Abdoulaye Idrissa Maïga aletumbe akenekan anga premier ministre Abdoulaye Idrissa Maïga alede nanani ko sigi senka salon international de l'artisanat du Mali SIMA niya atako foloye abena dabne novembre kolo kleta ani shegin katabla novembre kolo kle muga ani worla samba fla santa ani wolonfla yoro mumbe ni ankoma parc d'exposition anga faba kono Bamako la ubina ni wulika jomunke anga ministre mu nyeshinen do bolla barakelaw ani ma munu mina o nyeda anga jamana ka wuluka kula no nina wallet intalawiye ale nana nyefoli ke jatimine mu no nana soro ibay kafo aka mawfe mu nana buluda jatimine mu no nana ke aka kabine mawfe samba fla santa anenduru wa ayayira kafo ni yala je abina ke sababu yi ka nani joro bayi anga jamana kono SIMA ukala nyiniti dowore yi ka se anga bulla barakelaw munum biano uka glani mauka se kala kodo anga jamana ibai ka fo an welelendo Maroko wa anga chideun oluka nga million fla de soro wala sa o baraw ka se ka ke wa million fla la abena di ibai ka fo commune kelingilina abena million kelen soro ni wari abena ke sababu ye ka se ka nogoya ke anga jago kelaw munu betani minanyi ukaseka ujona amusaka etukomina CDAO muso farala ɲɔgɔn kan ka baaraw do sigi sen kan ni o ye musolakaw olu ka bana jugu min bɛ ni a bɛ to musolakaw bɛ opérer a baaraw o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ walasa u bɛ se ka baara ninnu kɛ gɛlɛya bɛ se ka bɔ musow ka ni bana jugu in na cogoya min u bɛ kɔnɔli la u ka jateminɛ mun kan ka se fo san 2020 na jamana ɲɛmaa muso jamana ɲɛmaa minnu no olu bɛ CDAO fɛ o musow ka laɲini de kɛra nin ye u ka sigi mun n'o kuncɛra kunu Niamey Niger faba la muso minnu tun bɛ a kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaa muso b'a la Madame Keita Aminata Maïga jamana ɲɛmaa muso jamana ɲɛmaa minnu bɛ tali kɛ jɛkulu mun bɛ ni an kama communauté des états de l'Afrique de l'Ouest CDAO o ye farafina jɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnla farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛkulu de do u kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen boloda walasa ka kɛlɛ ɲɛsin bana jugu minnu bɛ yen olu ka se ka taa ka bɔ yen cogo min na u nanu u dase u ye jateminɛ mun kɛ jateminɛ in kan ka boli sen kan cogo min na fo ka taa bila san 2020 na CDAO musow u ye wele bila i b'a ye k'a fɔ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u dɛmɛ musow ka hakɛ u ka se ka dafa kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ bogotigininw u jamana ɲɛmaa musow u ka hakilina u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi wulikajɔ kan ka kɛ walasa musow ka sariya ani i b'a ye k'a fɔ ko waleya mun n'o ye bingani wale n'o ka taa ka bogotigininw sɛgɛrɛ o bɛɛ ka se ka dabila cogo min site min bɛ ni ale bɛ kunnafoni di n'a bɛ wele ko site media a parc o ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye diɲɛ kirisoba min bɛ ni an b'a wele ko CPI n'o ye Cour pénale internationale ye ko olu yɛrɛ de ye kow sigi sen kan walasa Laurent Gbagbo ale bɛ se ka minɛ cogoya min
bɔ kɛra nin kalama o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye ale ka kiri bɛ ka tigɛ o la laseli mun n'o nana kɛ alamisa don nin kunnafoni di sɛbɛn dɔ fɛ o y'a yira k'a fɔ Laurent Gbagbo o ka minɛli mun kɛra a labɛnna Cour pénale internationale maaw de fɛ halisa subahana mansinw sanfɛ kuma kɛra a kan maa dɔ fɛ mun ni Faransi minisiriso mun ɲɛsinnen jamana kɔfɛ ko ma mun o ka surun a yira k'a fɔ CPI procureur général a waati n'o ye Louis Moreno ye ale de nana a ɲini k'a fɔ ko ka Gbagbo di ale ma ale ka se ka a jalaki ka se ka a nɔ minɛ cogo min na o la n'i y'a jateminɛ Fatou Bensouda n'o ye procureur ɲɛmaa ye bi ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in a kɛlen don k'a ta sɔbɛ la dɛ wa a tɛ ɲinɛ a kɔ a ye hakilinajigin kɛ k'a yira k'a fɔ olu ka kiribulon u kan k'u ka baara kɛ sariya de kɔnɔna la. États-Unis d'Amérique u y'a yira k'a fɔ u tun ye ko mun ta ka Sudan sɛgɛrɛ ni o de ye ka ɲangini ta k'a ɲɛsin Sudan ma an bɛ don min komi bi kunungo u ye nin ko ninnu u y'a bɔ a ma. U tun kelen don ka Sudan nɔ minɛli fɛn fɛn kɛ ayiwa lamɛrikɛnw fɛ ko wa k'u y'a bɛɛ ta k'a da kɛrɛfɛ nin kɛra nisɔndiyaba ye Sudankaw ma u y'u ka nisɔndiya yira u ye folikan ta ka nin hakilina in sɛgɛrɛ kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye jagoko na sigi sen kan wa a na kɛ sababu ye u ni lamɛriki ni ɲɔgɔn cɛ u na falenw fana kɛ minɛnw na bɔ u ka jamana kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan minɛnw na don u ka jamana fana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye ka basigi ani ɲɛta k'o sabati u ka jamana kɔnɔ lamɛrikɛnw olu kɔni y'a yira k'a fɔ o fana tɛ se ka kɛ ni fɛn dɔw ma sabati Khartoum fɛ n'o ye Sudan faaba ye o fɔlɔ o ye u ka fu siri Darfour kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnna Darfour woroduguyanfan n'o ye u bɛ u ka jamana woroduguyanfan ye u kana Sudan du Sud Bamanciw fana kɔkɔrɔma don tuguni u ni lamɛrikɛnw ka jɛ ka Bamanciw kɛlɛ ONG jɛkulu kɔni y'a yira k'a fɔ a ma diya olu ye olu kɔni kelen don ka mun bila sen kan o ye de k'a fɔ Omar El Béchir n'o ye Sudan jamana ɲɛmaa ye ale nɔ minɛlen don hali bi diɲɛ kiribulonw fɛ k'a sababu kɛ ko a ye fagali ta ka maaw sɛgɛrɛ Sudan n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ olu ka ɲangini kɔni daminɛra kabiri san 1997 o y'a sɔrɔ u ka jamana u y'u jalaki k'u kɛlen don ka Bamanciw dɛmɛ Sudan a mana kɛ cogo o cogo u kɔni bɛ Amérique ka sɛbɛnw kan sɛbɛn minnu n'o bɛ tali kɛ jamana minnu n'u kɛlen don k'o ta k'o olu bila jamana jugu fɛ. États-Unis d'Amérique camancɛ la an bɛ don min komi bi maa 27 olu de sara kuma min u ka subahana fiɲɛ ni subahana ji min bɛ ni a bɛ wele ko ouragan ni ale ye cɛnni ta ka ɲɛsin États-Unis camancɛ la yɛrɛ ma maa 27 olu kɛra maa sataw ye. Nicaragua ale de ye jamana ye ouragan Naiti ye tiɲɛni na se jamana mun ma ka tɛmɛ fan bɛɛ lajɛlen kan a ye tɛmɛni mun kɛ Amérique camancɛ yanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Amérique latine nin fiɲɛ juguba ye n'o ye ni ouragan ye a ye maa caman bɔnɛ u ni la a ye ji fana kɛ ka tiɲɛni kɛ ji nana bali maaw la u fɛ yen nɔ so tɛ maaw bolo bilen dɛ fiɲɛ in kɔni ye fan bɛɛ de tiɲɛ wa n'i y'a jateminɛ hali yɔrɔba minnu bɛ yen n'o ye u ka usine baw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fiɲɛ in a kɛra sababu ye minɛn fana u ka jamana camancɛ yanfan fɛ ka taa n'olu bɛɛ lajɛlen a kun dalen don lamɛrikɛnw de fɛ yen kan Nouvelle-Orléans-kaw kɔni kelen don k'u labɛn ka nin fiɲɛ jugu in kɔnɔ u caman kɔni kelen don u ka feerekɛyɔrɔ n'u y'u ka butigi ye ani u ka so k'o labɛn ka ɲɛ ka nin fiɲɛ in kɔnɔ. An bɛ don min komi bi fɛn min ye Arabie Saoudite a yirala k'a fɔ ko olu bɛ fɛn min ye diɲɛ tɔn olu ka sɛbɛn min bɛ n'u y'a kɛrɛnkɛrɛnna k'a yira k'a fɔ ko u bɛ dankari kɛ adamadenya ani denmisɛnninw na olu tɔgɔ bɛ o liste la n'o ye liste noire ye. O ni jɛkulu olu nana u ka laseli kɛ jamana minnu ni olu bɛ dankari kɛ denmisɛnninw ka sariya la nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Arabie Saoudite o ka ye ni jamanaw fɛ k'u bɛ ka dankari kɛ denmisɛnninw ka sariya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yemen o ni ka jateminɛ la u y'a yira k'a fɔ binkani 38 mun nana kɛ a bɛɛ taara ka denmisɛnninw de sɛgɛrɛ wa a kɛra sababu ye maa 100 ɲɔgɔnna ko olu bɔnɛ u ni la Arabie Saoudite olu kɔni nana nin ko in nkalontigiya u ka jamana olu kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ
an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu bɛ kuma arabuw faralen ɲɔgɔn kan ka jɛkulu mun sigi olu bɛ kuma olu de tɔgɔ la olu bɛ se ka mun jalaki o ye bamanci tɔ mun bɛ yen ni an b'a fɔ a ma ko hutu san o san o ni ka nin jɛkulu in olu bɛ jamana tɔgɔ bɔ jamana minnu n'olu bɛ dankari kɛ denmisɛnninw ka hakɛ la. Dulanciw na sira fɛ kunun ko Mali olu ni fɛn min ye Côte d'Ivoire u tun bɛ ɲɔgɔn na Bamako n'o ye Mali faaba stade du 26 mars kɔnɔna na Mali ani Côte d'Ivoire u tilala ɲɔgɔn na fu ani fu nin dolanci ninnu bɛ ka kɛ fɛn min ye jɔnjɔnba min bɛ wele ko Russie 2018 a bɛ ka kɛ o hukumu de kɔnɔna na. Mali n'i y'a jɔyɔrɔ ta k'a lajɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ la u tun kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka Côte d'Ivoire dasi walasa maaw ma sigi ni mun ye u ka se k'o kɛ n'o ye ka taa diɲɛ jɔnjɔn kɛnɛ kan u ka dege karamɔgɔ Alain Giresse o gɛnna ka ban sabula ale ye baara bila kalo tɛmɛnen na an ka samata sɛgɛw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ni sama yɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn na an bɛ don min na u kɔni ye dolanci malidenw u ye wulikajɔ caman boloda u ye sira yɛrɛ sɔrɔ ko u tun bɛ se ka mun kɛ jɛlu ye nka a ma sira sɔrɔ n'a ma ɲɛ u ma se k'o kɛ i b'a ye k'a fɔ samata sɛgɛw u ma se ka cɛlu la ma mun ye samaw yɛrɛ fana an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu yɛrɛ tun sirannen nka a ma ɲɛ mun kɔ Solomano Kalu o donnen i b'a ye k'a fɔ ale sɔrɔla ka dulan dɔ sɔrɔ Jigi Jara a y'o lasiran kosɛbɛ malidenw a ma ɲɛ mun kɔ an ka dulanci kɔni o nana ban filani bin na fu ani fu an ka dege karamɔgɔ Mohamed Magasuba ale n'a ka cɛdenw u tɛna se ka taga diɲɛ jɔnjɔn kɛnɛ kan u ka dulanci laban o bɛna kɛ u ka dulanci mun kan ka da nin kan n'o ye u ka kulu filanan kɔnɔna la u bɛna kɛ ka bɛn novembre kalo tile 6 ma mun ye i b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire o ni Maroc olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. TV Anwar filɛbaw an ka foli ani tanni bɛ aw ye nin de kɛra aw garisɛgɛ ye bi TV Anwar sanfɛ ka foli ani tanni ta ka a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya communauté musulmane de Soufi du Mali u ka section min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ an ka foli ani tanni bɛ u ye aw k'an bɛn waati wɛrɛ.